donc o de bina nin dakurunya fila in foli wajibiya ka kalandeni ma no ye jata ye laada de do ka an karamɔgɔw bonya u k'u ka yamaruya labato n'o tɛ kɛnɛ in bɛ min fɔ mikoro tɛ se k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ bɛ min fɔ mikoro tɛ se k'a fɔ o tuma an b'an karamɔgɔw fo minnu n'u kɔnɔ an ye Cheikh Sanogo ani Cheikh Sogoba n hakili la u ka kuma ye sigi kuma bɛɛ fɔ k'a ban ziyara min n'an b'a la a bɛ mɔgɔ degun kosɛbɛ k'a fɔ ko hali sisan ko silamɛw bɛɛ yan de i b'a ye ko dɔw la sisan b'a sɔrɔ silamɛw tun kan ka tɛmɛ yan kan ziyara yɛrɛ a bi bɛn a ti bɛn n'i ye diinɛ ɲɛɲini a kuma b'i degun yɛrɛ de parce que silamɛw bɛn'a kan ko limaniya jɔsen ko 6 lo jɔsen 6 a kelen ko ka lahara la ka la saka kunu na ne hakili la lahara fana portu ye saya de ye o saya fana portu ye kaburu le ye o kaburu ziyara bi taa yɛrɛ sɔrɔ haramuya minɛn kɔnɔ cogo di ala kɛlen kɔfɛ k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ taa bɔ mɔgɔ fatulen ye ala ma diinɛ fɔ a la de a ko siru fil ardi fanzuru kayfa kana akibatu allazina min qablikum ko ayi bɔ a ka yaala dugukolo kan a ka ɲɛmada ka kɔlɔsili kɛ mɔgɔ minnu n'u kɔnna aw ɲɛ ɲɛnamaya la u ka ko labanna cogo di ok mɔgɔ minnu n'u kɔnna aw ɲɛ u ka ko labanna cogo di anw mako bɛ mɔgɔ dɔ de la ka mɔgɔ dɔ to yen anw mako bɛ jɔn na kuranɛ ko wala akibatu lil muttaqin fanzuru kayfa kana akibatu allazina min qablikum wal akibatu lil muttaqin donc anw ye yaala sira min ta anw ye mɔgɔw de yɔrɔ ɲini minnu n'u ka ɲɛnamaya bɛ se ka lakale ka kɛ walada ye an ka taa an jɔ u nɔ na olu ziyara a walada université complet kalan université san fɔlɔ a san filanan a san sabanan i bɛ darisu min ta yen ani i bɛ darisu min ta olu nɔ na ɛri kelen a ka wuli a ye munna mɔgɔw bɔ bɛ diɲɛ fan bɛɛ Mali ni Mali cɛ taama bi jigida ala kan de b'a kɛ Segu ni Bamakɔ fo n'i jɛna ni n balola n bɛ balo ala ye ni n sara n bɛ bɔ a kan Kayi ni Bamakɔ o y'o de Burkina ni Bamakɔ o y'o de mais mɔgɔ joli nana e ka tila k'i miiri bɔ o bɛ mɔgɔ kana wal aqibatu lil muttaqin o mana étage kɔ n'o tɛ étage min bɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ o tɛ dɔ ɲuman na yan o mana mobili kɔ mobili min b'u ka dugu kɔnɔ u tɛ yan u mana sanu kɔ dɔw bɔra damanda la de u nana mun de kɔ dɔw nɔ na ka kan ka kɛ olu kɔ n'an nana an bɛ mun kɛ an bɛ taa si nɔ in na o mun tora an ni mun nana n'a y'a sɔrɔ n'an ni mobili nana yan anw de bɛ don a kɔnɔ ka kɔsegin n'an nana ka na kini tobi yan anw de b'a domu ka taa n'an nana ka na sigiyɔrɔ ɲuman labɛn anw de bɛ sigi a la wala akibatu litakuwa min bɛ laban kɛ alisilamɛw o ye ala ɲɛ siranya in de ye dɛ yan b'an kalan de ko an ka siran ala ɲɛ ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bantɔ don ile o i bɛ ka kɛ ka yira minnu na o ile o i bɛ ka k'i tulomajɔ minnu ka mangudu kan fɛ o ile o i bɛ ka sira minnu kɛ jalaki ɲɛ
ile wo ani be min ɲini a bantɔ don ni adamaden ka ɲɛnamaya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ɲɛlen n'a tiɲɛlen a duma n'a goma a belebeleba n'a dɔgɔma n'i y'a don carte mémoire la i b'a bila i nɛn kɔrɔ ko ninnu kuntala man jan dɛ kalandenw bɛ yan minnu y'u yɛrɛ di u karamɔgɔ ma yɛrɛ di karamɔgɔ ma o de tɔnɔ b'u kan n'o tɛ mobili tora yan wolodenw bɛ yan minnu y'a to masaw ta la to masa ta la o de kɛra sɔrɔ ye n'o tɛ bololafɛn ninnu tora yan yan ye kalanso ye dɛ ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi fɛn bɛɛ ɲini ala ɲini ka l'a kan i ti bali yan ka hɛrɛ ɲini ala fɛ ni ala kɛr'i fɛ i ni hɛrɛ min ka kan walima o de bɛ d'i ma hɛrɛ min ka di ye ala t'o layidu ta a ɲin ye ko min ka di ye ala t'o di ɲin ma ko min ka di la o de bɛ di wa kuranɛ kan lo wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ziyara an b'a a siɲɛ 14 nani yan n'i ma fili mais dɔw ye siɲɛ 15 kɛ ka mobili ɲini a dɔw ma moto sɔrɔ fɔlɔ ni y'olu ɲininka olu ka duwawu le ma jaabi la dɔw san fɔlɔ u ye min ɲini ala fɛ o kɛra mais ala b'an kalan dɛ kay la tasaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum fɛn min bɛ ɲini yan n'a ti jɛ fiyewu o ye ala ye ani nin layɔrɔ ye waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha an k'an janto siɲɛ wɛrɛ ziyara ala k'an siw tɛmɛ a kan mais n'a bɛnna i lali ma mun b'i bolo anw de filɛ ka na ziyara la n'a y'a sɔrɔ ni le tun ziyara tɔ don mun b'i bolo saya ye ɲɛnamaw ka ko de ye o tuma an ka siran ala ɲɛ n'i ti siran ala ɲɛ bawo ko ala ye yafa masa ye o tuma siran jɔnw ɲɛ olu ti yafa kana to ko ka don i n'o cɛ n'i ti siran cɛw ɲɛ n'i ti siran i juguw ɲɛ bawo ko labɛn dafara i la siran i ɲin juguw ɲɛ n'olu y'i ka gundo dɔn n'i ti siran bana ɲɛ bawo fura duman b'i bolo siran kɛnɛya ɲɛ o kuntala janya b'i la ɲina ala kɔ k'i ɲina saya kɔ n'i ti siran fandaya ɲɛ bawo k'i ye cɛsirila ye k'i kunkolo b'i kanda la k'i bɛ se fɛn ɲini na siran fɛntigiya ɲɛ kuma dɔw min b'i jugu wele ka nanta wele n'i ti siran cɛw ɲɛ bawo nɛgɛlankari y'i labɔ siran musow ɲɛ bawo olu tɛ cɛ minɛ ni nɛgɛ ye ne ba n'i ti siran cɛw ɲɛ bawo i nunkala bɛ se k'u tromper siran musow ɲɛ bawo olu bɛ fɛn min ɲini na o tɛ nunkala ye fa'tabiru ya ulul albab a y'a to an ka jateminɛ lalen ninnu na jan'an yɛrɛ ka la kan to an ni na an k'an janto ala la fazkuruni azkurukum k'an kɛnɛyalen to an k'an janto ala la jan'an ka bana ka se to an ye an k'an janto ala la jan'an ka dɛsɛ ka hɛrɛ to an bolo an k'an janto ala la janni tɔɔrɔ ka na ka an to balo la an k'an janto ala la jan'an ka sa yan ye janto na kɛnɛ ye ɲina kɛnɛ tɛ an k'an labɛn k'an karamɔgɔ kɔnɔ a bɛna duwawu k'an ye karamɔgɔ min yeli a bɛ ala dɔn yelen bɔ
ni mɔgɔ ma ala ye karamɔgɔ min na c'est que ala y'a yɛrɛ dogo i la. ne sinjiw yan ne ye mazaru ye cɛsirila sɛbɛw fɔnisiriw ala dɔnnaw bɔnsi yɔrɔ la k'a di dunan maw k'a minɛ i den na k'a di waliden wɛrɛ maw ka tɔgɔ ni danbe to i la ka yaala ŋɔɲa naw olu de dara yan. walitanzur nafsu ma qaddamat ligadin. o tuma an yɛrɛ k'an labɛn bawo ko ti to lɔli ma ko mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ o bantɔ don mais min b'an ni ala cɛ o de bɛ to yen. n'an ye duw jɔ ɲɔgɔn ye ni saya nana an b'a minɛ sabatɔ la k'a di ɲɛnaman dɔ ma. n'an ye bolifɛn san ɲɔgɔn ye ni saya nana an b'a minɛ sabatɔ la k'a di ɲɛnaman dɔ ma. n'an ye fɛn ɲuman min dilan ɲɔgɔn ye ni saya nana an b'a minɛ sabatɔ la k'a di ɲɛnaman ma. fɛn min tɛ minɛ i la o ye mun kɛ. o tuma kɔtɔko ɲuman ala k'o nɔgɔya an karamɔgɔw y'a fɔ yan sisan an ka ŋaniya ninnu saniya. ne yɛrɛ ye miiri walahi ansaru an ka sɔnni juru tɛ ala la. n m'a fɔ avion b'an bɛɛ bolo n m'a fɔ étage b'an bɛɛ bolo n tɛ k'a fɔ n ko miliyari b'an bɛɛ bolo mais fɛn o fɛn bɛ tɔw bolo siga si t'a la an bɛ se k'a ɲɔgɔn sɔrɔ mais min bɛ anw bolo yen ni mɔgɔ min b'o ɲɔgɔn fɛ fo n'i nana fara an kan. min ko fɔra ka ko a nali ɲɛ dɛ labɛn kɛra ka min kɔnɔ dɛ a nana. o de ye karamɔgɔ in ye a se yeri Seydou Ousmane Madani Hayidara. lɔnda minnu n'u kumana ka ko a ɲɛ alajɔnw don u ma wuya fɔ u ye fɛn o fɛn fɔ a la a bɛ bangera ko dɔw bangera a la olu m'o ye. o cɛba in nana ele k'i yɛrɛ ye u ka kalanden ye ile i ma lɔn garizigɛ b'u ɲɛna dɔw kɔnɔ an ɲɛ dɔw kɔnɔ cɛ ɲɛ n'a n'o tile bɛnna olu ka mɔgɔsɛbɛya bɛ an ka mɔgɔsɛbɛya ɲɛ u ka aladɔn bɛ an ka aladɔn ɲɛ u ka limaniya bɛ an ka limaniya ɲɛ mais o garizigɛ ma kaɲa ma u tɛmɛna karamɔgɔ fɔr'u kɔ. dɔw bɛna na fɔ an kɔ yan o n'u ka aladɔn o n'u ka fanga o n'u ka se o n'u ka ɲumanya o bɛna n'a sɔrɔ an tɛmɛna u b'a lakale le mɛn fasaya'lamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. dɔw bɛna nimisa mun na karisa mɔden de kɛra ne ye. dɔw bɛna nimisa mun na karisa ne de karisa den kɛra ne ye mun na n fa kɛra karisa ye parce que o b'a sɔrɔ baara banna. karisa de kun ye an ka président ye karisa de kun ye an ka vigile ye karisa de kun ye an ka chafin ye karisa de kun ye an ka trésorier ye karisa de kun ye an ka nin ye o baro dumanw de bɛ yen a gbɛlɛya banna kisɛ nana. ala y'an sɔn o tuma ne ma sigi wajuli kama bi yan n sigira ka laada latilen yan an bɛnna min kan o ka se ka bɔ a sira ma wajulikɛlaw ma yan sɔrɔ karamɔgɔw ma yan sɔrɔ jata kuma n'u nɔ nalen walasa an ka se ka yamaruya labato n tɛ fɛ ka mɛn mikoro la n bɛ bɔ cogo de ɲinina kuma na ten ka min fɔ toujours yan nali fɛn min bɛ sɔrɔ a la a ti sɔrɔ yɔrɔ si n y'o de fɔ an ka mɔgɔ ninnu n'an kun bɛ se k'a kɛ comme an karamɔgɔ b'a fɛ cogo min o de ka d'an ye parce que karamɔgɔ ko an ka diinɛ sauver an ka kuma mɔgɔw fɛ mais f'i k'a lɔn ŋɔni tɛ bo ye mais ni sen bilala la a b'i taama cogo tiɲɛ quoi kuma ninnu tɛ foyi kɛ koyi mais a bɛ mɔgɔ choquer an bɛ min fɔ a ye n'a nana ziyara la a kana bila i kɔnɔ yɛrɛ de k'i bɛ ko wɛrɛ la yan ni alabato tɛ parce que o b'an wele de ko kaburubatola ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'an den k'u ɲininka kaburu bɛ to cogo di de
ne tɛ k'a ɲɛfɔ k'i k'u ɲininka i ko ne k'a ɲɛfɔ ne b'a ɲɛlɔn ne wa kaburu bɛ bato cogo di han a y'u ɲininka ko kaburu bɛ bato cogo di anw yɛrɛ an ma se k'an ta kɛ misiri ba ye ɲɛnaman don ala k'a se d'an ma n'o tɛ madinɛ a misiri n'a bonya kaburu le ko ye kira de b'a kɔnɔ yen n'i ko kira ye Abubakar bɛ yen n'i ko kira ye Seydina Umar bɛ yen wa kuranɛ y'a fɔ wa qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alayhim masjida o bɛ bɛrɛ min kɛ ka mɔgɔw baga nin na i b'a dɔn wa ko dɔw haramu yala nabi ɲuman tɛmɛnenw ma ou bien ko dɔw dagara nabi ɲuman tɛmɛnenw ye ko dɔw dagara nabi ɲuman tɛmɛnenw ye k'olu haramu yaraw ma ne kɔni t'o la an bɛɛ k'a sɛbɛnlen ye mais n nana wuli k'a ɲini hali sisan n b'a ɲini na n ma fɔ a tɛ yen dɛ a y'an dɛmɛ a y'a f'u k'an dɛmɛ kaburu bɛ bato cogo di seli fana ye mun ye bato tɛ yan an karamɔgɔ seli fana tɛ bato ye ni mɔgɔ min nana seli fana na ka n'i jɔ k'i ɲɛsin yan fɛ yen k'i bolo wuli k'a fili k'i kinbiri minɛ k'i ten turu ka raka 4 kɛ ka salamu bila i man ŋaniya siri karamɔgɔ bato lo wa bato tɛ o kɔrɔ hali seli tɛ bato ye ni ŋaniya t'a la hali seli tɛ bato ye ni ŋaniya t'a la ziyara bɛ kɛ bato ye kaburu bɛ bato cogo di n diga la silamɛya y'i lajarabili sɔrɔ koyi c'est quoi ça là o tuma aw ziyara kɛlaw kuranɛ ko i ka yaala le anw ye yaala yɔrɔ min sɔrɔ o ye ka na bɔ minnu y'a kɛ o y'a kɛ dɛ wal akibatu lil muttaqin avion ni mobiliw ni kariw ni motow taara ka tɛmɛ aéroportw la ka tɛmɛ buildingw na ka tɛmɛ mobiliw la ka na kaburu le kunna yan wal akibatu lil muttaqin e yɛrɛ k'i la ka filɛ i yɛrɛ ma i la ka filɛ i yɛrɛ birifani biri la ka filɛ jɔn ni jɔn hakili kan ka to i la an karamɔgɔ y'a fɔ sisan mɔgɔ o mɔgɔ dan bɛ yan walayi n'i y'a da yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ ziyarata don tiɲɛ tɛ bon ele k'i la ka filɛ ok mais an bɛɛ bɛ kulu min kɔnɔ an bɛɛ bɛ nin daraja sɔrɔ a filɛ mɔgɔ min nana yan dɔw dimina a jana ka transport bɔ ko a bɛ taa dɔ fa nɔfɛ e yɛrɛ fa tɛ yen wa nin ye mun fa ne nin ye o tuma e yɛrɛ bɛ taa Madina o tuma e yɛrɛ fa tɛ yen wa an ti taara fa kɔ an bɛ taara karamɔgɔ kɔ ni fa nɔfɛ taama bɔra an bɛ taa fa nɔfɛ ni karamɔgɔ nɔfɛ taama bɔra an bɛ taa karamɔgɔ fɛ comme karamɔgɔ t'i fɛ taa yɔrɔ t'i la karamɔgɔ b'aw na o tuma yan ye ŋaniyaw siri yɔrɔ ye yan ye daliw labɛn yɔrɔ ye yan ye ala sɔrɔ yɔrɔ ye yan ye makoyaw foni yɔrɔ ye k'a deli ala fɛ an ka ɲɛnamaya lon nataw ala k'olu kɛ an ka lonw lasɔn dimanw ye an ka saya lon ala k'o k'an ka lonw lakunandiw ye foroba ala an b'i deli a kɛ mazaru kɔsɔn karamɔgɔ yɛrɛ ɲini dɔ le sera yan a ye ala yira mɔgɔw la ala y'a yira mɔgɔw la ale ye ala yira ala y'ale yira ale kɛra ala fɛ ala ye mɔgɔw bila ka k'a fɛ gundo min bɛ karamɔgɔ ko in na ale ala de b'a dɔn ala k'a ko yɛrɛ kosɔn an bɛ ka mɔgɔw wele ka na sira ɲuman min ma sira ɲuman ala ka a minɛli nɔgɔya an ye an bɛ karamɔgɔw an bɛ ala wele ka karamɔgɔ n'a ka denbaya kalifa ala la n'an gɛlɛya
diɲɛ ko jumɛn de ka gɛlɛn ko bɛɛ ye ɲɛna bon n bɛna ɲɛfɔ diɲɛ ko gɛlɛnbaw mɔgɔ ɲumandenya kɔlɔsi i ma miiri ma kasitɔ ye ko ya laytani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya i ma miiri ma ɲɛji ye mɔgɔw bolo mɔgɔ ɲumandenya ye ko gɛlɛn ye depuis diɲɛ sɔgɔma jango tiktok nalen kɔ ala ye min ye diinɛ drapeau turu karamɔgɔ ka so nin drapeau in fɛlɛfɛlɛlen to nin du in kɔnɔ kudayi ala diinɛ mɔgɔya drapeau ala a to an karamɔgɔ ka so ka diinɛ mɔgɔw kanu ka tugu kɔ ka k'u ka kalanden ye ka k'u kanubaa ye ka k'u dɛmɛbaa ye ala y'o yɛrɛ bila an garisɛgɛ la ala y'i kana minɛ an na ala y'i ka ɲumanya kɛlen ninnu ala a to an k'olu dɔn jana an ka kura deli ɲumanya minnu kɛra an ye ala an dɛmɛ an k'a dɔn jana an ka kura ɲini foroba ala an b'i deli ne ala ya i b'a dɔn bi n'i ye wari bila ka ala bila ala i ti ta dɛ a ti ta wallahi n'i ye wari bila ka ala bila o tuma ala an b'i deli dɛ i k'an tigɛ fila i k'o fa nin diɲɛ nafolo la ala i k'an dusukun fa ye ala la ni wari ye dusukun sɔrɔ mako sara mais n'a bilala pɔsi la a bɛ mako ɲɛ setigi ala an b'i deli i kana gbɛlɛya lankan gbɛlɛya min bɛ mɔgɔw siran an taabolo ɲɛ ala i kana jogo bangeya na jogo min bɛ mɔgɔw ɲigi an taabolo la ala i kana an don dasi fɛ da min bɛ mɔgɔw jɔ an n'an kɛ wale la karamɔgɔ bɛ duwawu le la an ye su ni tile n'an y'an ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'an yɛrɛ di karamɔgɔ ma k'an joli di k'an ka fɛn bɛɛ di karamɔgɔ n'a denw ma an bɛ juru sara la munna ko ala n'i ye fɛn ɲini fɛ i cɛ min ko a bɛ san 30 walima a ka siyaw ye a ti sunɔgɔ su fɛ ni ala deliba ye e yɛrɛ b'a dɔn ko ko dɔ bɛ yen mais o ala deli ninnu ko ala n'i y'a ɲini fɛ ka ɲinɛ ninnu kɔ ala ne ye fɛn ni ma ninnu don a la ala kan'a di yan n tigi ala a filɛ san joli de b'an cɛ e de y'ale ye bi ka gɛrɛ a la k'a kanu mais ale y'ile kanu ka sɔrɔ a m'i ye yɛrɛ poison kɛra a kɔnɔ i kosɔn n'o tɛ fɛn dɔ tun b'a bolo o don mɔgɔw tɛ ala fɛ mɔgɔw b'o fɛ hali sisan minnu bɛ dɔ ɲɛlɔ moriya la a y'o ɲininka ne kɔni tɛ fɛn ɲɛlɔ mais a y'o ɲininka mɔgɔw b'a fɛ ala kun y'o ɲɛ yira a la a banu na ile kama k'a bɛ fɛ i ka kanda i bɛ cogo min na dɛ pour que i ka kɛ tan dɛ karamɔgɔ jɛnna ka kɔngɔ le minɛ mun ne bɛ bi filɛ i tɛ kunu filɛ e bɛ se ka sini ɲɛ sɔrɔ cogo di ni kunu bɔra i kɔnɔ i ye min faamu pour que i k'o faamu dɛ karamɔgɔ ye saya de ta k'ale ka sa i ka balo k'ale ka tɔɔrɔ i ka hɛrɛ sɔrɔ an tɛ se ka juru in sara koyi mais an bɛ se min na an bɛ se ka sɛbɛya ɲini comme ale an ye kunkɔrɔta sɔrɔ n'a fɔra ko ne ye Hayidara ka kalanden diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kunkɔrɔta ko don Hayidara tɔgɔ la n tɔgɔ kan a ka kan an fana ka kunkɔrɔta ɲini a ye an sigiyɔrɔw la n'a tɛ yen yɔrɔ min n'a tɔgɔ fɔra o de bɛ bonya se an ma an fana k'an jija ni an fana bɛ n'an fana tɛ yɔrɔ min n'an tɔgɔ lala tɔgɔ k'a ka kɛ hɛrɛ y'a ma n bɛ bɔ kuma na yan miniti 5 an bɛ ala de deli anisaru bɛn kelen ma ni ko to ɲɔgɔn ta la ala k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ bon n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn i ye karatabugu fara ɲɔgɔn kan ko to ɲɔgɔn tala le dun bɛ karatabugu kɛ don da kelen ye n'o tɛ a fan bɛɛ bɔ da i kun sɔɔri yɔrɔ yɔrɔ bɛ bɔ mais n'an y'a to ɲɔgɔn ta la don da kelen don ne yɛrɛ n ye fɛn min kɔlɔsi karamɔgɔ la ni n b'o nisɔndiyaw ye
wallahi nya koloshi yoro jani yoro suru ni karamɔgɔ ye hɛrɛ ko mɛn a ka kalanden dɔ la a ka jama dɔ la i bɛ nisɔndiya min y'a ɲɛ kan i t'o ye hɛrɛ tigi ɲɛ kan karamɔgɔ y'o seere don bon karamɔgɔ ko fɛn o fɛn n'i le ɲɛna fɛn b'a bolo ni ɲɛna bɛ jɔyɔrɔ la a y'a sɔrɔ sira min fɛ a m'a dan bɛɛ ma an karamɔgɔ a m'a dan bɛɛ ma a ko diɲɛ bɛɛ k'a fa yidira bɛɛ k'ale bonya ko gundo min b'a la o de ye ale ye ala le bila a kɔnɔ a ka code secret b'an bɛɛ bolo komi an ma se nin kuma o kuma ni k'i b'a dɔn i bolo kuma ni bɛ tɛrɛn dɛ ala k'a code secret nɔgɔya ye an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ka dugawu kɛ diɲɛ ansariw ye a ɲɛmɔgɔya sow ansariw aw ye kabako ye dɛ pasteur cɛ dɔ ye discours dɔ sɛbɛn ɲinan ko ale bɛ fɛ ka na an karamɔgɔ jansan a discours bɛ n bolo yan wallahi n ye mɔgɔw lamɛn ka kuma n karamɔgɔ kan n m'a kuma ɲɔgɔn mɛn chrétien don a bɛ bɔ Gabon la ilaha illallah dugawu kɛ n bɛna ka discours nin ɲinilon dɔn k'a kalan k'a jɛnsɛn diɲɛ na i bɛna mɛn an b'a deli ala fɛ o tuma minnu n'u farala ɲɔgɔn kan k'u b'an karamɔgɔ dɛmɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'an bɛɛ dɛmɛ karamɔgɔ yɛrɛ yarabi ala k'a simaya an bolo mazaru la yan minnu n'u dan bɛ yan kuranɛ ko walazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم anga bara le ka kɛ duwawu ye an ka furew ye kudayi ziyara ka kɛ an ka taaboloba ye ziyara bɛ haramuya ni lɔnni min ye nin a tɛ silamɛya la ziyara bɛ goya i ye ni faamu min ye o bɛ yen komi an bɛ siran ɲɛŋunu ɲɛ n'o tɛ o yɛrɛ fɔ man go n'ala a kana k'i kɔnɔ ko diinɛ de y'a fɔ mɛ minnu n'u y'a fɔ ka kan k'a fɔ n'u ma ziyara lagosi a bɛ ko dɔ tiɲɛ parce que n'an ma farati ka mɔgɔ ɲuman kaburuw ɲini n'an ma farati ka mɔgɔ ɲumanw layɔrɔ ɲini a bɛ dɔ ka masaya tiɲɛ a gundo filɛ n bɛ fɛ ka dan yan de k'a deli ala fɛ ziyara in n'a fɔra ko a bɛ yen tiɲɛna i jija dɛ bawo yan de i somɔgɔ minnu n'u bɛ balandugu olu bɛ duwawu min sɔrɔ yan kuma dɔ hali n'i taara olu ka yɔrɔ la i tɛ se k'a sɔrɔ parce que yɔrɔw tɛ kelen ye énergie min bɛ yan ala ko min bɛ yan a t'a ɲɔgɔn na yɔrɔ wɛrɛ la yan ɲinina ala kama yan tora ala bolo ala mɔgɔ ka yɔrɔ ɲinini donc k'a deli ala fɛ an ka ŋaniya ninnu ya rabbi ala k'a khalasiya n'an ye ŋaniya ɲuman minnu n'u ta a se ala k'a d'an ma karamɔgɔ ala k'a to an ɲɛ ala k'an yɛrɛ to a kɔ ala ka labanko ɲuman d'an ma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin